bɛ fɔlɔ ni Kidali ye an ka sɔrɔsiw donna Kidali dugukolo bɛɛ kɛra an ta ye avion jugu kɛnɛ min bɛ yen o contrôle b'an bolo bi min ye MINUSMA mɔgɔw ka cour ye u bɛ camp min kɔnɔ o contrôle bɛ an bolo bi MINUSMA tɛ se ka i y'a faamuya bala hali n'u bɛ taa bo kɛ an bɛ tugu kɔ n'u bɛ taa ji min an bɛ tugu kɔ foyi tɛ se ka kɛ an ɲinɛ ma bi Kidali kɔnɔ n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma walahi bilahi an ka sɔrɔsiw donna Kidali contrôle bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo MINUSMA c'est à dire bɛnkan min b'a ni MINUSMA cɛ an bɛ k'o dɔrɔn de kɔnɔ bɛnkan min bɛ Mali ni MINUSMA cɛ bɛnkan min bɛ Mali ni diɲɛmaw cɛ an bɛ k'o dɔrɔn de kɔnɔ MINUSMA k'an ka kɛlɛ di an ma k'an ka kan bila sinon an ka sɔrɔsiw de bɛ ka MINUSMA lakana bi Kidali kɔnɔ an ka sɔrɔsiw de bɛ ka MINUSMA ka kan min c'est à dire MINUSMA bɛ kan min kɔnɔ Kidali an ka sɔrɔsiw de jɔlen bɛ a da la Kidali territoire bɛɛ kɛra an ta ye n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma i y'a faamuya Kidali contrôle bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo bi an ka sɔrɔsiw bɛ yen mais an tɛ se k'a fɔ i y'a faamuya bala ko an donna Kidali k'a sɔrɔ bɛnkan min b'a ni diɲɛmaw cɛ o waati ma se sinon bi minɛn jugu tɛ se ka don Kidali kɔnɔ zone tɛ se ka don minɛn tɛ se ka bɔ yɔrɔ si bi k'i bɛna terroriste dɛmɛ Kidali kɔnɔ o banna pewu Kidali contrôle bɛ Mali sɔrɔsiw bɛɛ bolo race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris information à la source Kidali territoire bɛɛ kɛra Mali ta ye an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali kɔnɔ bi MINUSMA i y'a faamuya bala o bɛ kan min kɔnɔ an ka sɔrɔsiw de jɔlen b'a da la MINUSMA tɛ se ka ko jugu foyi kɛ Kidali kɔnɔ bi o tɛ se ka jugu dɛmɛ bi depuis Kande Sumare minɛna depuis Sema Turusiw taara don Kande Sumare kɔnɔ ani bi cɛ Mali sɔrɔsiw ye Kidali bɛɛ minɛ u bɛ k'a bɛɛ sécuriser foyi tɛ se ka k'a ɲinɛ ma bi Ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun ma na a tɛ jɔ ni Asimi tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ a k'a fɔ aw ye ne balimaw mɔgɔ si kana aw ɲininka tuguni ko Kidali bɛ cogo di Kidali kɛra Mali ta ye bi Kidali territoire bɛɛ kɛra Mali ta ye bi an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali fan bɛɛ kɔnɔ bi k'a daminɛ Kidali kun fa i y'a faamuya bala f'a sen an ka sɔrɔsiw a contrôle bɛ an ka sɔrɔsiw bolo bi Kidali kɔnɔna a contrôle bɛ an ka sɔrɔsiw bolo bi race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris n'a ka di mɔgɔ mɔgɔ a fɔ i tɛ malo kuma in fɔ i tɛ malo Kidali contrôle b'an bolo bi MINUSMA kɔni olu bɛɛ yen dɔrɔn i y'a faamuya bala ka dumuni kɛ ka taa bo kɛ a banna ka dumuni kɛ ka taa bo kɛ yanni i y'a faamuya bala danti ka se bɛnkan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ yanni o danti ka se u tɛ se ka ciga ci bi janfa u tɛ se k'a labɛn bi u tɛ se ka juguw dɛmɛ bi minɛn tɛ se ka na di juguw ma bi Mali territoire ye an ka sɔrɔsiw bɛ fan bɛɛ fɛ k'a fɔ aw ye dɛ mɔgɔ minnu bɛ k'an ɲininka don o don bala ira Kidali ko bɛ cogo di Kidali minɛna wa walima a ma minɛ Kidali minɛna an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma u bɛ Kidali kɔnɔ Mali sɔrɔsiw bɛ Kidali kɔnɔ depuis Kande Sumare minɛna an ka sɔrɔsiw bɛ yen MINUSMA bɛ kan min kɔnɔ an ka sɔrɔsiw jɔlen b'a da la MINUSMA tɛ se ka foyi kɛ bi pankuru jigin kɛnɛ min bɛ Kidali a contrôle bɛ an ka sɔrɔsiw bolo baara ma ban Sema Turusiw yɛrɛ bɔra k'a fɔ i y'a faamuya bala ko minɛn t'olu bolo tuguni wari t'olu bolo tuguni kɛlɛ in banna pewu bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmi yiranna mɔden Sema Turusiw yɛrɛ bɔra k'a fɔ i y'a faamuya bala semaine tɛmɛnen ko wari t'olu bolo tuguni kɛlɛkɛ minɛn t'olu bolo tuguni kɛlɛkɛ co t'olu bolo tuguni hali u ka banabagatɔ tɛ se ka furakɛ bi c'est que nin kɛlɛ in banna quoi Turusiw ko banna Mali kɔnɔ pewu wa Kidali dugukolo kɛra Mali ta ye an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali kɔnɔ bi a contrôle b'an bolo a fan bɛɛ Kidali contrôle b'an bolo a dogodogo n'a kɔnɔna a fan bɛɛ an ka sɔrɔsiw b'a fan bɛɛ kɔnɔ bi zus bɛnkan min b'a ni diɲɛmaw cɛ k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ bi la ka taa se comment ça s'appelle le 31 décembre an bɛ k'o dɔrɔn de kɔnɔ parce que an n'u bɛnna o de kan bon an ka kile d'a ma dɔrɔn i y'a faamuya b'a la an bɛ taa fête Kidali le 31 décembre i y'a faamuya u b'an ka kile d'a ma dɔrɔn an bɛ taa fête kɛ yen Kidali contrôle bɛɛ b'an bolo bi ne balimaw baara banna pewu Asimi Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala ka sini kɛnɛ d'i ma a tellement que cogo tɛ juguw bolo tuguni an ka Sema Turusiw lamɛn k'olu mɛnna u yɛrɛ kan k'olu ye u yɛrɛ janfa k'olu bɛ kɛlɛ bila ko ka fara maliyɛnw kan trop tard Asimi walahi fɛn fɛn dɛsɛlen bɛ c'est que fɛn fɛn dɛsɛlen bɛ ka na bi
y'a faamuya ko an ka yafa u ma n'a yafar'u ma bilahi n'o ma tila ka c'est que n'o ma tila ka dimi don an na k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya ɲa bɛ caman na bi mɔgɔ minnu tun ye marifa ta Mali kama n'o y'an fa n'an baw faga olu de bɛ kuma dumani fɔ la bi olu tun filila dɛ olu tun bɛ tan aw ma ka fili dɔn kunu faw dɛsɛlen k'aw bɛna ka fili fɔ anw ye an tɛ yafa bi an tɛ yafa sini musalaha zéro an k'u lamɛn dɛ tellement que Kidali kɛra an ta ye an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali kɔnɔ bi cogo tɛ yen se t'u ye tuguni dɔnko banna o bɛ na k'an ka yafa olu ma a tɛ marché dɛ Asim a ye ninnu lamɛn. Je faisais partie du mouvement de la CIMA. Aw lamɛn dɛ. Donc je suis actuellement à Bamako, je réside à Bamako parce que je vis qu'il n'y a pas vraiment, il n'y a pas de sérieux dans le mouvement et puis vraiment ça nous amène nulle part, ça nous amène à des retards, des trucs qu'on ne veut pas faire et qu'on est en train de faire. Donc aujourd'hui pour moi je vis que vraiment rien n'avance. Je vois qu'il vaut mieux de trouver une attente et puis avec nos frères. Donc ce mouvement de la joie nous amène nulle part parce que vraiment je vois que, quant à moi, je vois que ça nous amène nulle part que de nous entretenir entre nos frères du Mali. Et c'est que tous les pays du monde nous ont conseillé de rester tranquilles et puis on continue de faire de n'importe quoi à nos frères et puis ça nous amène nulle part quoi. Donc le conseil que je donne à mes frères, mes parents qui sont au compte de la CIMA, vraiment de trouver une attente avec ce Mali, parce qu'il y en a que c'est Mali seulement, vraiment il n'y a pas la joie, il n'y a rien. Donc on est là juste pour nous sommes au compte de la CIMA juste pour créer des amalgames entre nos frères, tout ça. Donc vraiment pour ceux qui veulent la paix, il n'a qu'à chercher la paix. Parce que vraiment, aller se réfugier à Kidal ou bien quelque part, ça nous amène nulle part. Ça amène nos enfants en retard, qui ne sont pas à l'école, nos familles qui tombent toujours malades, qu'il n'y a pas des hôpitaux, il n'y a rien. Donc vraiment, c'est une responsabilité que nous devons tous prendre, de chercher la paix, et de se comprendre avec nos frères, tout ça là. Parce qu'il y a même des Touaregs au Mali, il y a beaucoup des ethnies qui sont déjà au Mali. Nous, on n'a pas vu ce que les Maliens les ont fait, ou bien les Maliens ne les ont pas tués, ils les ont pas égorgés. Contrairement à ce qu'on attend ici à Kidal, nos Touaregs même qui sont au Mali sont plus stables que nous. Ils ont des enfants qui sont à l'école, qui sont instruits, ils partent au marché faire tout ce qu'ils veulent à Bamako. Mais ici à Kidal, même on... An bɛ nin lagasa in lajɔ aw yɛrɛ bɛɛ bɔra ka a kumakan mɛn k'olu bɛ segin u kɔfɛ i y'a faamuya b'a la ko ka fara maliyɛnw kan k'olu nimisalenba don k'o b'a ɲini mɔgɔ minnu fana bɛ sema kɔnɔ bi k'u ka kɛlɛ jigin ko parce que sema tɛ taa yɔrɔ si bi sema tɛ se ka ciga ci sema tɛ se ka ko dilan sema tɛ se ka Mali kɛlɛ bi ko bɛɛ ka kɛlɛ bila bɛɛ ka kɛ maliyɛn ye an b'a fɔ aw ma ko turu taara k'an faw faga k'an baw faga k'an ka jamana ci k'aw ka tila ka na fara anw kan o tuma na ala y'aw dilan minize anw gɛngɛ yan bana jugu fura ye fura jugu ye maa fɛn fɛn ye maliyɛnw faga bilahi fo n'an mi ye dɛ n'an y'a dɔn ko e de ye maliyɛnw faga bilahi an bɛ tagama i su kan fura t'a la u nimisalen don bi turolisiw u dɛsɛra u donko banna nafa t'u la tuguni u tɛ se ka ciga ci k'olu bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ ko foyi t'olu bolo ka Mali bɔ k'an ka sabali k'an ka to olu ka fara an kan a tɛ fara an kan dɛ walahi a tɛ fara an kan an b'aw da de k'aw kan tigɛ komi a y'an balimaw faga cogo min na komi a ye Mali bila retard la cogo min na k'aw bɛɛ bɔ baara la bidaw bɛ n'a dɔn ko foyi t'aw bolo ka Mali bɔ bi de aw bɛ n'aw jɔ aw ma k'aw ye maliyɛnw ye k'aw bɛ kojugu kɛ dabila f'a b'a fɔ ko c'est de n'importe quoi k'olu tun bɛ marifa ta k'an balimaw faga olu tun bɛ fili kɔnɔ olu tun m'a faamuya bi bi in na olu y'a faamuya a donna ta sema barika banna nafa t'u la tuguni olu bɛ mais c'est fini walahi Asimi n'i ka jama n'a ye nin video in sɔrɔ a kana mɔgɔ jɛmani ninnu to yen dɛ a ye bese ta k'u bɛɛ kan tigɛ ninnu ye kafiridenw de ye ala juguw wa o tɛ ɲinɛ o tɛ sɛgɛn dɛ n'a ye ninnu to n'u cayara Mali kɔnɔ u bɛ den fɛn fɛn wolo den ninnu bɛ tila ka bila Mali kɔntour la parce que kafiriw don a kan'u to yen dɛ mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn tun bɛ Kidali n'o tun bɛ Mali kɔntour la a y'a bɛɛ faga
kuma fa n'a ba filɛ a y'a bɛɛ faga mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn tun bɛ kidali n'o ye marifa ta an baw kama n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ dafara a bɛɛ kafiri den ne de y'a fɔ a bɛɛ jugusago den a y'a bɛɛ faga bana jugu fɔra fɔra jugu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa an ka minisiri la n'o ye mamadu tinbo kuma caman tun bɛ sen na avion ko bɛ cogo di IBK ka avion wari Musa mara ko 18 milliards IBK yɛrɛ ko 20 milliards ɲama sɔrɔ a ko la ja wari donna avion na n ka ca a ka bɔ hakili ma a bɛ taa fo 60 milliards la wari min donna IBK ka présidentielle wari la wari min donna IBK ka avion na a bɛ taa fo 60 milliards nka cɛ bilahi mɔgɔ fɛn fɛn da tun bɛ avion sanko la e bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ hara tɛ mɛ tan t'an bolo tuguni dɛ bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye a ye Mamadu Tinbo lamɛn wari min donna avion ko la. Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue sur votre télévision nationale. Aujourd'hui, nous sommes à la Cour suprême pour un entretien exclusif avec le procureur général de la Cour suprême, Mamoudou Tinbo, qui nous reçoit aujourd'hui pour parler des dossiers qui sont à leur niveau ici pour traitement de grands dossiers qui défraient la chronique aujourd'hui et qui font la une des journaux. Qu'en est-il exactement? Nous allons le demander tout à l'heure au procureur général pour plus de détails. Alors, monsieur le procureur, bonsoir. Bonsoir, madame. Beaucoup de dossiers sur votre table aujourd'hui qui défraient la chronique. La nature est diverse selon les cas. Vous avez quel type de dossier traité à la Cour suprême? Écoutez. Voilà, merci madame pour cette question importante. Depuis 2021 jusqu'à maintenant, donc nous sommes dans une tranche de 3 années. Et les dossiers qui ont défrayé la chronique sont des dossiers connus. Et à commencer par le dossier dit de l'avion présidentiel et le dossier des équipements militaires. C'était des marchés qui ont été attribués pour un montant de 69 milliards. 69 milliards. N'est-ce pas? Bon, mais compte tenu du comportement de ceux qui étaient chargés d'exécuter ces contrats de marché-là, il y a eu violation de la loi. C'est la même chose que pour l'achat de l'avion présidentiel. Figurez-vous qu'à un moment donné, quand on est la parole aux hautes autorités pour dire à combien a coûté l'avion présidentiel, souvent on parle de 17 milliards, souvent on parle de 19 milliards, souvent on parle de 20 milliards. Mais le travail de la justice, n'est-ce pas, va consister à donner la bonne information par rapport au prix, au coût de l'avion présidentiel. Est-ce que ce qui a été dépensé par rapport à ce qui est prévu par le contrat, n'est-ce pas, a amené les gens à s'enrichir sur le dos de l'État? Parce qu'en existant les marchés publics, il y a des règles de la comptabilité publique. Il y a d'abord, pour les contrats de marchés publics, le code des marchés publics qui institue un certain nombre de contrôles. Parce que l'élaboration des contrats de marchés publics, de même que leur exécution, mettent en œuvre les deniers publics, souvent plusieurs milliers de francs CFA. À cette occasion, les responsables qui sont chargés d'exécuter le contrat peuvent se faire les poches, détourner de l'argent au détriment de l'État. Alors que le contrat de marché doit s'exécuter dans le cadre de la loi, du respect strict de la loi. Les estimations provisoires que nous avons, c'est 56 milliards de francs CFA, n'est-ce pas, d'atteinte aux deniers publics au détriment de l'État. Est-ce qu'il y a d'autres dossiers? En bas la joya, IBK ka avion sans wari, kuma fin tun bɛ k'a fɔ aw ye 17 milliards, 20 milliards a bɛɛ galon fin. 57 milliards, 57 milliards. O de donna a da fɛ. Ninnu y'an joli min k'an ban pewu, k'an fantanya, k'an bantanya, i y'a faamuya b'a la k'an ka jamana ci. A bɛɛ zonden, politicien ninnu a bɛɛ zonden.
a bɛɛ zonden Assimi a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la a bɛɛ minɛ ka taa bɛɛ bila foro la a bɛɛ minɛ i ka marifa d'a bɛɛ ma a bɛɛ ka taa faso bɔ bolo la parce que olu de ye faso in ci sɔni sen fɛ i y'a faamuya b'a la terrorisiw ye fanga sɔrɔ sɔni sen fɛ i y'a faamuya b'a la terrorisiw ye maliyɛnw faga a fɛn fɛn ye faso nafolo suɲɛ t'a bɛɛ bila fɔlɔ na u ka faso bɔ bolo la terrorisiw ka marifa d'u kɔnɔ ye terrorisiw ka i y'a faamuya kisɛ d'u nun fɛ k'u bɛɛ faga ne ye kafiridenw de i don tola baara la faso baara la a bɛ an ka constitution kɔnɔ k'i kana maga bɛɛ jɛ nafolo la n'i magara la i bɛ se ka taa kaso la u b'u ɲɛ tugu o kan k'an ka nafolo suɲɛ président comment ça s'appelle président ka avion wari kuma fɛn fɛn tun bɛ ka fɔ aw ye kunu 17 milliards 20 milliards a bɛɛ nkalonfin a wari bɛ taa fo 60 milliards 60 milliards wari min donna a la u y'a tigɛ tigɛ de min ye opérateur économique ye baara dira mɔgɔ minnu ma ka taa bɛɛ y'i ta la bɛɛ ye gosili kɛ ka taa nin jamana in ni Assimi tun ma na sisan b'a sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ yen bilahi min ka di Ala la ni Assimi tun ma na sisan tun tɛ Mali sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bilahi sisan b'a sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ yen quoi kuma ma se malidenw ma ni Assimi tun ma na sisan tun tɛ Mali sɔrɔ yen kuma ma se malidenw ma nin kafiriden ninnu ɲɛ tun bɛ nafolo dɔrɔn de la u ɲɛ tɛ foyi la ni nafolo tɛ u baw satɔla c'est que u ɲɛ t'a la quoi u denw satɔla u ɲɛ t'a la jamana citɔla u ɲɛ t'a la nafolo dɔrɔn tellement que bagandenw don mais Assimi bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da bagolo kan IBK ka avion wari kuma fɛn fɛn fɔra aw ye Musa Mara fɛ dɛ IBK yɛrɛ fɛ dɛ a bɛɛ nkalonfin 60 et quelques milliards o de donna IBK ka avion na 60 et quelques milliards IBK ka kaburu jɔlɔkɔ de kan ka taa siri a la quoi IBK ka kaburu ka jɔlɔkɔ siri a la ka tila ka terroriste ci a la a y'an ka jamana ci quoi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa énergie baarakɛlaw la énergie syndicaw la an bɛna olu can bi a ka bon hakili ma énergie syndicaw olu bolo ko an bɛ ji min an nun fɛ de olu bolo ko y'a faamuya an bɛ ka tagama an kunkolo de k'an tɛ ko dɔn mais a bɛ taa mɔgɔw ka wari segin dɛ mɔgɔw ka wari di aw ma k'aw kana minisiri bagabaga k'aw kana nkalon défend bilahi ɲɛ kali Ala la Ala min ka bon ka kali ma aw tɛ nin sen fila tuguni syndicat lagasa minnu bɔra ka n'u sigi ko bɛ minisiri bagabaga an bɛ nin kalo video bɛɛ lajɛlen kɛ aw kan an bɛ ko da aw kan garankɛ ma min da bagolo kan a yanni ka se olu ma Bintu Kamara depuis a nana sigi télé la ka kuma ne ko n ko mɔgɔ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ ya faamuya b'a la ka na nin tiɲɛ jalan fɔ nin cogo la n ko nin ye jɔn somɔgɔ ye n ko i jɔ n ka taa nin ka dossier ɲini quoi nin ye jɔn ye nin bɛ bɔ dugu jumɛn na cɛ nin ye mɔgɔbaden dɔ ye dɛ e ni Ala na kɛ cɛ énergie kɔnɔ minisiri 180 de tɛmɛna ye a si mana comment ça s'appelle Edemu sɔn da kɛnɛ kan a si mana Edemu jogo fɔ ni muso ka ta même pas kalo fila u ka n'i sigi télé la ka énergie sɔn kolon bɛɛ da kɛnɛ kan n ko nin bɛ bɔ dugu jumɛn na jɔn de ye nin den sugu di anw ma i jɔ n ka taa nin muso in ka dossier ɲini ja muso in ye Arasi Balayira dɔ de ye Arasi Balayira joli dɔ don Bintu Kamara ani Arasi Balayira bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ dugu kelen na Bagunu n y'a mɛn muso in bɛ bɔ Bagunu de Bagunu Basara muso in ka dugu ani anw ka dugu tɛ tɛmɛ 7 kilomètres kan Bintu Kamara bɛ bɔ dugu min na Basara a fa tɔgɔ de ko i y'a faamuya b'a la mun yɛrɛ n ɲana fa tɔgɔ yɛrɛ kɔ fa sigilen tun bɛ Bamakɔ de ko mun yɛrɛ n ɲana fa tɔgɔ kɔ a bɛ hakɛ to n ɲana fa tɔgɔ kɔ mais a n'an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ dugu kelen de la Sama Kamara a fa tɔgɔ de ko Sama Kamara j'espère que mɔgɔ caman b'a dɔn Bamakɔ Sama Kamara Bintu Kamara fa tɔgɔ de ko Sama Kamara ani anw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ dugu kelen na ne m'a fɔ an ye ko Bagunu ka den olu tɛ nkalon fɛ a preuve dɔ tɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ Bagunu de Bintu Kamara bɛ bɔ Bagunu de Bagunu ka n ka cɛ olu bɛ Ala dɔ bɛ kira dɔ bɛ tiɲɛ de fɛ i ma ne bila baara fɛn fɛn o b'a kɛ a kɛcogo la a Bintu Kamara k'a fɔ aw ye k'a bɛ bɔ Bagunu n y'a mɛn de a fa tɔgɔ de ko Sama Bankɔni a fa tun ye Bankɔni maire kɔrɔ de Bankɔni maire kɔrɔ a fa ye Bankɔni maire kɔrɔ de Sama Kamara a bɛ bɔ Bagunu n y'a mɛn de o de den ye Bintu Kamara ye o tɛ se ka tugu nkalon kɔ
o tɛ se ka sigi ka faso citɔla lajɛ o tɛ nkalon dɛmɛ fo ka diɲɛ dugukolo minɛ kɛ parce que a bɔra yɔrɔ min na bagunu olu tɛ nkalon tigɛla fɛ olu tɛ nkalon yɛrɛ fɛ olu bɛ baara kɛ tiɲɛ de kan a Bintu Kamara k'a fɔ aw ye Rasi Balayira dɔ don a bɛ bɔ bagunu ɲamɛ bagunu ka don a fa tɔgɔ de ko Sama Kamara Bankoni mairie kɔrɔ olu tɛ nkalon tigɛ dɛ an bɛna se sandigaw ma depuis Bintu Kamara bɔra ka kuma sandigaw olu mana ni argument ye u mana ni foyi ye u bɔra de fɔlɔ ka Bintu Kamara bagabaga ko n'a ko k'a b'a nin da nin ko in kan k'a bɛ taa gongo fɛ ko muso in tun kan k'olu to yen u ka an joli min mɔgɔ da kana maga kurantigɛ ko la a ko foyi kana ɲaɲini olu bolo ko hali bi buwa de bɛ yen quoi Asimi de bɛ yen fɛn bɛɛ de bɛ ɲaɲini bi fɛn bɛɛ bɛ k'a kɛ cogo la alors que o ka na ni argument ye o bɔra ka muso bagabaga fɔlɔ depuis o bɔra an ye ta don o ko la ka tasuma mɛnɛ o ko la o bɔra tuguni k'olu bɛ na ni argument kolonw ye ko muso yɛrɛ tun bɛ baara kɛ énergie la ko don dɔ la ko citerne dɔ dira muso in ma k'a ka taa essence yɛlɛma centrale la ko essence ma k'a kɛcogo la o ye nkalon da musow la o ye kelen ye o bɔra o la fana ko muso in ko a y'a balima dɔ bila jɔyɔrɔ dɔ la k'o tun bɛ wariba ta ye ne m'a fɔ aw ye ko nin sandiga ninnu ye lakasaw de ye n m'a fɔ aw ye ko wari de dira ninnu ma k'u kana nkalon de fan o bɔra ka nin nkalonba in bɛɛ da muso la o l'autre que muso nana ni hakilina min ye o l'autre que i y'a faamuya wala k'a muso dɛmɛ walima o ka tugu tiɲɛ kɔ o m'o kɛ dɛ ko bɛna muso bagaba de ka na nkalon da muso la a kɛra sandigaw bolo malo bo baaraba ye a kɛra sandigaw bolo jigilatigɛ ye sandigaw ɲugun bɛ bɛɛ la bɛɛ y'a dɔn ko sandiga ninnu ye fasoden jugu de ye bi sandiga minnu taara ko bɛ nkalon da Bintu la u ɲugun bɛ maliyɛnden bɛɛ la bi parce que bɛɛ b'a dɔn k'u bɛ nkalon kan u bɛ ka nkalon de défend u bɛ ka faso cibagaw de dɛmɛ Bintu ma foyi fɔ a ko gasoil bɛ ka suɲa sandigaw ma bɔ k'a fɔ k'o ye nkalon ye dɛ gasoil bɛ ka suɲa mɔgɔ si tɛ se k'o nkalon tigiya Bintu bɔra k'a fɔ min ye Edem kɔnɔna ye ko suɲɛni bɛ ka kɛ ye sandigaw ma bɔ k'a fɔ ko suɲɛni tɛ ka kɛ yen dɛ Bintu bɔra k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko comment ça s'appelle groupe minnu taara san k'a groupe bɛɛ jɛnina sandigaw ma fɔ ko nin si ye nkalon ye sandigaw bɔra de ko bɛna nkalon da Bintu la sandiga ninnu bila aw tɛ nin sen fila n ye n kali ala la aw bɛ taa kaso la sandiga fɛn fɛn bɔra ka nkalon défend aw bɛɛ tagatɔ don kaso la aw bɛ wele hali a tɛ mɛn aw tɛ nkalon dɛmɛ tuguni nin kɔfɛ Asimi de bɛ yen an y'u cancaw dɛsɛlen u nana u jɔ ko vidéomaniw fana ma ɲi dɛ ko vidéomaniw y'olu danbe bɔ aw la danbe kisɛ kelen tɛ aw la hali aw ye cogo bɛ nkalon yira aw ye cogo a bɛ bandiya yira a bɛ fɛn bɛɛ yira an k'u ka vidéo fɔlɔ lamɛn o de la a bɛna dɔn ko ninnu ye kalabanci fana soliw ye an k'u ka vidéo fɔlɔ lamɛn dɛ an y'u cancan u nana kuma wɛrɛ fɔ u ka vidéo fɔlɔ an k'o lamɛn fɔlɔ an k'u ka vidéo fɔlɔ lamɛn o de la a bɛna dɔn ko ninnu ye nkalontigɛlaw ye u ka vidéo fɔlɔ lamɛn. an bɔra an ka baarakɛyɔrɔ la ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan hɛrɛ min kɔnɔna na ala k'an ka sigi o hɛrɛ in kɔnɔ kuma ka gɛlɛn n bɛ min fɔ bi o ye folida ye ka ɲɛsin énergie baarakɛla bɛɛ ma a cɛ fara muso kan a retraité a n'an ka stagiaire minnu bɛ yen an hakili bɛ bɛɛ la o de la an bɛ se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma problème minnu bɛ yen n'a bɛ dogo la an k'a da kɛnɛ kan a bɛ résoudre cogo min na an b'o résoudre ɲɔgɔn fɛ a y'a ka danaya d'an kan a y'a bila aw kun na je vais pas reculer an t'o musaka kuma fɔ maa si ye i mana kɛ autorité o autorité ye ni k'i bɛ nin da nin kan a bɛ taa wolo min na e yɛrɛ de bɛna dɔn. an bɛ a lajɔ yan ninnu tun y'u ka bɔli fɔlɔ-fɔlɔ de u ka bɔli fɔlɔ-fɔlɔ u ma bɔ ka Bintu Kamara ka kuma nkalontigiya u ma bɔ k'a fɔ k'a delila ka suɲɛni kɛ u ma bɔ k'a fɔ k'a delila ka gasoil u ma foyi fɔ u bɔra de k'a bagabaga ko n'a ko k'a b'a nin da olu ka suɲɛni ko kan i y'a faamuya k'a tɔ bɛ kɛ Bintu Kamara kɔ ka bɔ ka muso bagabaga k'olu sandigaw k'olu ye ala de ye mɔgɔ si tɛ se olu la fanga b'o olu la a bɔra ka muso bagabaga fɔlɔ
a y'a dɔn k'a fɔ muso tɛ se ka bagabaga maliyɛn den bɛɛ kunkolo b'a kan da la bɛɛ b'a dɔn Bintu ye kuma min fɔ tiɲɛ don gasoil sonyana mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ énergie kɔnɔna jahanama don i y'a faamu Edem kɔnɔna jahanama don a kafiriw de bɛ baara kɛ yen i y'a faamuya min fana wari min dira cɛ min ma k'a ka taa groupe san n'o ye comment ça s'appelle Kuresi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko groupe kolon don syndicat ma bɔ ka maliyɛndenw ka hakɛ ɲini ka d'u ma ka maliyɛndenw dɛmɛ syndicat bɔra de k'olu de tiɲɛtigi k'olu b'o bagabaga u y'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ se ka bagabaga u nana ni argument wɛrɛ ye argument min taara u tɔ coron argument min taara u tɔ faga tuguni argument min y'a to ni mɔgɔw tɛgɛra u la tuguni an k'o fana lamɛn bilahi aw syndicat depuis ne ye nin cɛ in ye don min na ne kɔni ye bandi chef de ye a ye cogo a bɛ nkalon yira a ye cogo maa ɲɛnama den tɛ an k'u lamɛn dɛ u bɔra ka na ni argument wɛrɛ a y'o fana lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se aw lamɛn dɛ. Mais a ye madame la ministre ɲininka o le 22 septembre le 22 septembre jɔn taara gasoil kɛ an ka centrale à Fiolu la o y'ale a n'a ka chef de cabinet c'est madame la ministre et son chef de cabinet et au bɛɛ la il peut bɔ non je vous en prie non parlez parce que min ka di maliyɛn ye an b'a tiɲɛ fɔ mɔgɔ an k'a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ min ka di maliyɛn ye bi a ka fɔ dɔrɔn ko bɔn énergie bɛ se ka courant produit k'a d'anw ma dɔrɔmɛ 2 o de ka di maliyɛn ye ni mɔgɔ bɔra ko anw accusé o la o b'a minɛ ni tiɲɛ de ye mais malheureusement c'est la triste réalité qui est là. K'a ɲɛfɔ n ye n kali ni autorités les autorités de la transition s'ils n'ont pas les vraies données a ye lamɛn dɛ si les autorités de la transition n'ont pas les vraies données a tɛna passe ni mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ ye ka taa di Asimi ma ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa d'a ma o ye fasodenniya dɔ bon an bɛ a lajɔ yan an b'a fɔ nin ma ko tu mɔriya nkalontigɛla kalabanci ala jugu ma sake kafiri bɔnɛma wolo nin syndicat nɔgɔlen ye o de tu mɔriya aw ta kun ye de ka tiɲɛ dɛmɛ aw ta kun ye de ka baarakɛlaw kɔlɔsi aw ta kun ye de ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ɲini ni muso in yan'a ka kɛ ministre ye i yɛrɛ ka kuma k'a delila ka gasoil suɲa mais pourquoi kuma ma fɔ o don pourquoi kɛlɛ ma kɛ o don pourquoi aw mana fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko ni muso in delila ka suɲɛni kɛ k'a kana kɛ ministre ye ni madame la ministre tun ma bɔ ka Edem ka dongo juguya fɔ k'u ka suɲɛni fɔ k'u ka kalabanciya fɔ aw tun tɛ nin kuma in fɔ dɛ ni madame la ministre tun ma bɔ k'i sigi télé la kurantigɛ sababu ye min ye k'o fɔ nka cɛ aw tun b'aw si kɛ nkalon kɔnɔ ye madame la ministre bɔlen bi ka kuma aw bɛna ko k'o to énergie baara la k'o delila ka suɲɛni kɛ ni mɔgɔ delila ka suɲɛni kɛ a sutura ko a bɛ sutura mun de la la question est là ni danbe tun bɛ aw la ni aw tun ye hɔrɔndenw ye bilahi madame la ministre bilahi tun man ka kɛ i y'a faamu muso in tun man ka kɛ ministre ye k'aw to yen n'a ka dossier tun bɛ aw bolo aw syndicat tun kan ka bɔ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ min tatɔla filɛ nin ye a delila ka nin suɲɛni kɛ nin don a delila ka jamana janfa nin don a delila ka nanbara kɛ nin don a dossier bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye muso in tun tɛ ta aw ma kɛlɛ kɛ kunu aw ma tiɲɛ fɔ kunu san joli aw bɛ nkalon kɔnɔ yen maa si ma bɔ ka kɛlɛ kɛ aw la san joli kuran bɛ ka tigɛ maliyɛnw na maa si ma bɔ ka kuma aw la ministre kura talen a nana k'aw sɔn da kɛnɛ kan k'aw ka nan bɔn k'aw sugu yira bɛɛ la bɛ n'i sigi bi ni ɲada nɔgɔlen ye ko nin don ko gasoil taara kɛ groupe dɔ kɔnɔ k'o gasoil kɛra cogo di an b'aw b'o viser yan ni kuma y'a fɔ waati jan a kɛra zoro ye kuma n'a y'a fɔ waati jan nafa t'a la ni sanu y'a don waati jan a kɛra zira ye syndicat fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ aw tɛ foyi kan ni nkalon tɛ bilahi n bɛ n kali ala la i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan aw bɛ fɛn fɛn kan o ye nkalon de wa ni muso in yɛrɛ sake min ye Bintu Kamara ye a b'aw fɛ dɛ parce que Bintu Kamara bɛ fɛ de baara ka kɛ tiɲɛ kan ni baara kɛra tiɲɛ kan énergie bɛ kunna wolo sɔrɔ Bintu Kamara b'aw fɛ dɛ bilahi a b'aw ka hɛrɛ de fɛ n'a tun t'a ka hɛrɛ fɛ a tun b'aw to nkalon kɔnɔ don dɔ la aw tun bɛ taa kaso la
mais muso in bɛ bɛɛ de fɛ i bɛ dɔw mankan mɛn ni nin tun ye sonyani kɛ ni muso in tun ye sonyani kɛ walima ni jogo jugu tun b'a la e ni ala na kɛ cɛ muso in tun bɛ kuma nin kuma cogo la muso in tun bɛ nin sigi devant tout le monde ka edem ta tɔgɔ ma ka opérateur économique ta o tɔgɔ ma mɔgɔ minnu taara groupe san ka bɛɛ ta tɔgɔ ma ka bɛɛ ta fɔ ka tiɲɛ da tabali sanfɛ wa a ye kuma fɛn fɛn fɔ soso cogo t'a la nin bɛɛ kɛra de nin bɛɛ ye tiɲɛ de aw ma bɔ k'aw bɛ muso dɛmɛ aw ma bɔ k'aw bɛ muso soutenir aw bɛ n'aw sigi nin don a ye gasoil suɲɛ k'a to ɲɛmɔgɔya la a y'a balima dɔ bila jɔyɔrɔ dɔ la mais pourquoi aw ma fɔ depuis kunu pourquoi aw ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye u b'a yira k'aw misi n ko ni dimi donn'i la n'i k'i b'a bɔ dɔ de bɛ fara a kan ni dimi donn'i la n'i k'i b'a bɔ dɔ de bɛ fara a kan Bintu Kamara ka ɲi bi a ka ɲi sini danbe bɛ a la a b'a faso fɛ wa a bɛ ka baara de kɛ tiɲɛ kan a ye kuma min fɔ a n'aw ka kuma cɛ ka jan ɲɔgɔn na komi jɛgɛ jalan ni baji olu k'a ka bɔ ka na ni tiɲɛ ye aw bɛ na k'aw bɛ sake nkalon de da mɔgɔw la quoi olu ko ka na ni tiɲɛ ye olu bɛ na k'u bɛ na jogo ni fɛnw de fɔ non Bintu Kamara ka kuma sɔsɔ cogo wa aw bɛɛ bɛ taa kaso la aw bɛɛ wele to don an ka tɛmɛ ka bɔ yen nɔ u ka video sabanan a y'a lamɛn dɛ nin syndicat ninnu ye kalabancogo de aw ka video sabanan fana lamɛn dɛ cɛkɔrɔba bɛ min a ye nin fana lamɛn Bomosi jamatigi nin a ye fana lamɛn. u bɛ ka bagan mɔ de mais ala ɲɛ b'a la anw tɛ. n'an y'aw ɲininka an b'a fɔ solution t'an bolo an ka solution ye mun ye wari de don wari a ye na ni wari ye an bɛ courant tigɛ dabila sisan. baara ma ban e ni ala n'a kira cɛ danbe bɛ ninnu na e ni ala n'a kira cɛ barika bɛ ninnu na han ni dimi donn'i la n'i k'i b'a bɔ dɔ de bɛ fara a kan Bintu Kamara ma foyi fɔ ni tiɲɛ ta a y'aw jogo de fɔ a ye ka nin cɛkɔrɔba in fana sigilen la a n'a Bomosi n'i y'a ye i b'a lakali ko silamɛ don n'i y'a ye i b'a lakali ko maɲanama don ko nkalon de bɛ ka da olu la ko ala ɲɛ b'aw la nkalon ma da mɔgɔ si la énergie kɔnɔna man ɲi sonyani bɛ ka kɛ yen n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma gurupuw jɛni n'a ya gazoliw sonyana ya n'aw ko k'aw bɛna nkalon de fɔ an bɛ taa min a tellement k'u degen bɛ wariko la wariko fa de b'u la ko an ka taa an ka wari di syndicat ma ko n'an bɛ fɛ courant tigɛ ka ban ko an ka sake jamana ka wari ta ko ka taa di olu ma ko o tuma danga de b'anw kɔ wa wari fɔlɔ min dira aw ma a taara min wari fɔlɔ min dira aw ma président ka aw wele k'aw lasigi mun de bɛ se ka courant tigɛ ban Mali kɔnɔ aw ko nin de bɛ se ka ban a wari bɛɛ lajɛlen bɛnna 7 milliards de ma président y'a ta ka di aw ma o wari taara min fɛn bɛ yɛlɛ aw la ni n tɛ fɛn min da kɔnɔ bilayi denmisɛnnin karakara a bɛ wurunkunbɛ de ɲini barika ba ni nkalon defanbagaw ala jugu kafiriw aw sen bɛ aw sa dingɛ da la olu k'aw kana tiɲɛ dɛmɛ ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ɲini aw taara tugu tiɲɛ de ko k'a bɛ minisiri bagabaga minisiri min bɛ bagabaga nin tɛ dɛ nin bɔra Baguni n y'a mɛn de Baguni ka densi tɛ siran Baguni ka densi tɛ nkalon tigɛ Baguni ka densi tɛ nkalon ye ka tugu nkalon kɔ muso in bɛ bɔ Baguni de Baguni n y'a mɛn Bintu Kamara a fa tɔgɔ de ko Sama Kamara Bankɔni maire kɔrɔ muso ye kuma fɛn fɛn tiɲɛ don e ka nin lagasa ninnu ye ko an ka taa wari wɛrɛ di olu ma n'an bɛ fɛ courant tigɛ ka ban aw bɛɛ de bɛ bɔ yen a fɛn fɛn tun bɛ ka bɛɛ bɔ yen ka na ni mɔgɔ kura ye solution bɛɛ filɛ aw fɛn fɛn tun bɛ yen aw bɛɛ tagatɔ don syndicat wo baarakɛlaw wo sake an bɛna bɛɛ de bɔ yen k'a bɛɛ bɔ yen quelle honte ne ni muso in tun ye sɔnni k'a bɛ nin sigi ta minisiri joli tɛmɛna directeur joli tɛmɛna ye a jɔn kumana komi nin muso kuma cogo a tɛ yen jɔn nana tiɲɛ fɔ komi nin muso a tɛ yen o ye nin de kɛ Sogɛli la c'est la même chose u y'a dɔn k'a fɔ ni Asimi Sogɛli ta a bɛ se ka Mali jɔ danbe b'a la Faransi fɔlɔ de y'a fɔ ko Sogɛli kana ta ka Sogɛli mankutu tiɲɛ Asimi ko k'a bɛ Sogɛli ta n'a ma Sogɛli ta dɔrɔn jamana kɔnɔdenw b'ale yɛrɛ bɔ yen Sogɛli taara Bubu Meja n'o ye Yusufu Mangara ninnu ka fɛn ye Yusufu Mangara fɔlɔ de bɔra k'i sigi Sogɛli Kokala Mayiga a 200 millions o juru bɛ Sogɛli Kokala Mayiga la Sogɛli Kokala Mayiga ka dossier bɛ pôle économique na a tɔgɔ bɛ yen nɔ ka Sogɛli tɔgɔ tiɲɛ fu a ma mɛn a ma bɔ ani muso min fana nana k'a bɛna tiɲɛ don baara la k'a bɛna tiɲɛ fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ n ɲɛ tɛ nin lagasa ninnu fana bɔtɔla ye i ma ninnu fana bɔlen ye ko k'a delila ka gasoil suɲɛ a delila ka balima dɔ bila an fɛ c'est vrai que
u talan de galon ye quoi u talan de haramutu ye u tɛ maa ɲɛnama fɛ maa ɲɛnama fɛn fɛn natɔ la fo k'u ka galon sɔrɔ ka da i la galon tɛ da de n'a yan dɛ ni ye kuma fɛn fɛn fɔ dossier bɛɛ lajɛlen bɛ justice ka bolo kan a bɛɛ i bɛ dɔw mankan mɛn hali Asimi kɛrɛfɛmɔgɔw ye sonyani kɛ Asimi kɛrɛfɛmɔgɔ n'o ye sonyani kɛ mun bɛ yen muso nana de dɔrɔn zon k'a minɛ ka taa kaso la muso nana dɔrɔn ka tiɲɛ de da kɛnɛ kan ka justice ka baara d'u ma banna i bɛ dɔw fana mankan mɛn ko pour que a ma tɔgɔfɔli kɛ muso ka baara tɛ tɔgɔfɔli ye fɛn min kɛra muso bɛ na k'o de fɔ dɔrɔn justice b'u ka muso ka kumakanw ta ka baara kɛ n'a banna hali jugew tɛ tɔgɔfɔli kɛ bi kuma ma se minisiri muso ma zon minnu bɛ ka taa wari segin bi aw delila ka juge jumɛn k'u tɔgɔ fɔ i bɛ dɔw de mankan mɛn ha yanni muso ka t'i sigi plateau la gasoil sonyana jɔn de ye gasoil sonya pour ka t'u tɔgɔ fɔ a fɔra de ko minisiri ka baara ye tɔgɔfɔli de ye yan fɛn min kɛra a ka baarakɛyɔrɔ la a b'o de fɔ malidenw ye n'o kɛra jugew bɛ wuli k'u ka baara kɛ ni juge wulila k'u ka baara kɛ galon mana jɔ min na juge de kan k'u ta u tɔgɔ ma i y'a faamuya la k'o minɛ ka t'u don kaso la muso y'a ka baara kɛ ka ban pewu ko muso in kunkolo bɛ a kalanna de madennin tɛ dɛ a bɛ bɔ baguni de baguni y'a mɛn a kalanna de a kunkolo bɛ yen kuma fɛn fɛn bɛ ka tellement que mali a k'o hakɛ to dɛ maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ tellement que mɔgɔ dɔw tulo ka surun depuis syndicat ninnu bɔra o ye mɔgɔ caman de bila fili la depuis syndicat nkalon tigɛla kalabanci fana soli ninnu bɔra o ye mɔgɔ caman de bila ka taa ŋaɲa fɛ o de la ne tɛ bɛɛ lamɛn o depuis muso kumana ne ko n ko nin ye wulibali de depuis Bintu Kamara kumana ne ko n k'a ye lɛgɛsɛ de fɔ kuma min sɔsɔ cogo t'a la groupe jɛnɛna yan a fɔra ko groupe ka taa sa Turki tora sa Nizeriya de jɔn bɛ se k'o sɔsɔ cogo t'a la dɛ a fɔra y'a faamuya b'a la ko EDEM kɔnɔna na ko sonyani bɛ yen jɔn bɛ se k'o sɔsɔ personne a fɔra ko gasoil fana bɛ ka sonya depuis Bintu Kamara ye ninnu fɔ dɔrɔn ne ko baara banna an bɛ taa an ci fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bɔ Bintu Kamara kɔfɛ ka patapatakan fɔ ko e ka tan tɛ anw bolo ka e lamɛn quoi tan tɛ an bolo ka e lamɛn a bɛɛ manamanakan syndicaw ka kuma a bɛɛ kɛra manamanakan ye patapatakan ka nkalon defa wari misɛnninw dir'u ma dɔrɔn ka énergie baarakɛlaw dɛmɛ mais aw bɛ taa kaso la dɛ an ka jigitugu masa lamɛn Asimi bɛna min fɔ. ne yurugu ta bibi na contrat dɔw bɛ miliyari mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan ka n'a ta ka taa n'a hali dɔrɔmɛ kelen a tɛ Mali kɔnɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ Mali kɔnɔ o ma kɛ maliyɛn ɲɛnama dɛ mais n bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ ko yurugu kɛlɛ mɛ nka b'a la dɛ parce que n'a sera yɔrɔ ma mɔgɔ yɛrɛ bɛna delili la a nana kɛ a bɛna bɛɛ minɛ dɛ n'aw kan ka yurugu kɛlɛ kɛ an b'a kɛ fo ka s'a dan na ni mun dɔgɔnin yɛrɛ la mun den mana yala u bɛ to sara kɔ dɛ. a bɛ to sariya kɔ baara banna pewu wa an bɛ taa n'a ye jusqu'au bout a bɛɛ syndicaw bilaw bɛ taa kaso la an b'a ɲini Mamadu Kasonkɛ fɛ k'a ɲini procureur bɛɛ fɛ nin syndicat ninnu bɛ nkalon de k'a ye t'u minɛ k'u don kaso la zon dɛmɛbagaw don mɔgɔ minnu ye sonyani kɛ énergie kɔnɔ olu siranko jugu u taara wari misɛnninw ta k'a di syndicaw ma walasa u bɛ se ka bɔ k'olu défend walasa u bɛ se ka minisiri bagabaga a ye syndicat ninnu minɛ nkalontigɛlaw de kalabanciw de fana soliw don Bintu Kamara bɔra ka kuma minnu fɔ sɔsɔ cogo t'a la n'i sɔn tɛ i kule kun n'i jogo tɛ i kasi kun n'i nɔ t'a la i bɔ kun ka kuma vous êtes que des voleurs e wa mɔgɔ minnu b'a la ko Bintu Kamara ka mɔgɔw t'a tɔgɔ ma o dora t'a bolo dɛ ale dan ye dɔrɔn ka bɔ nin service in sonyani bɛ yen nin yɔrɔ nin sonyana nin yɔrɔ nin man ɲi justice bɛ wuli k'a ka baara daminɛ nin d'a kɛ cogo ye a mɔgɔ minnu fana b'a la ko hali belebelebaw nɔ b'a la énergie baarakɛlaw tɛ ko hali minisiriw nɔ b'a la ko hali yan Asimi kɛrɛfɛmɔgɔw tɛ hali ni Asimi dɔgɔkɛ de b'a la sariya bɛ boli bɛɛ kan bi bɛɛ muso bɔra dɔrɔn ka tiɲɛ de da kɛnɛ kan n'aw b'a dɔn mɔgɔ minnu nɔ b'a la a y'u tɔgɔ fɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ taa kaso la o muso nakun y'o de n'a ye muso nan'i sigi ka kuma nin cogo la a bɛ fɛ tiɲɛ de ka dɔn a bɛ fɛ zonw de ka minɛ a bɛ fɛ baara ka kɛ tiɲɛ ka jamana ka jɔ a bɛ fɛ kurantigɛ ka ban Mali kɔnɔ pewu o de la a nan'i sigi télé la ka zon bɛɛ ta tɔgɔ ma sɔnni bɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ fɔ a bɛ mun yɔrɔ nɔfɛ Asimi kɛrɛfɛmɔgɔ b'a la dɛ mɔgɔba b'a la dɛ nin b'a la dɛ n'an taara nin cogo la dɛ bɛɛ bɛ minɛ muso y'a dabɔ o de kama o ni zon ma minɛ a bɛ jɔ wa ni zon ma minɛ a bɛ jɔ wa muso y'a dabɔ o de kama ale yɛrɛ ma sonyani kɛ a nɔ t'a la a nana baara min kama
avec un ketchup là. Toi, tu veux quoi encore? Toi, tu veux quoi encore? Mousson nana bara minkama avec un bara ka ketchup là. Ayem bla bara minkuna. Yaningana ni jora ina shoni kerai. Ni ora ina shoni kerai. Gasoil shona en fait. Énergie comment ça s'appelle tout na en fait. Zuzi baka bara dam na bana. C'est tout. Comment faire na bafle? E koule kou. Pour que beka bo fara. Il no bala pi. Il te gbe shoni de là. Il te faut shoni de ka. Il te faut de ka dabla. Nani sandiga nogolen den fen soroy. Ambe kodi ka garanke maminda bagoloka. Jugu sago nunu. An fana baw be ka sa. Aw ma kuma depuis kunu. Bira be na kuma ko ministre de la ka shoni ke. Nin te kuma sulu e kablama. Nin te jugu sago denya e. A muso de la ka shoni ke. A ma boko fo malido nye. Fo muso nana ke ministre. Ka kra kara u sonda keneka. Abena koko muso tumanga kuma kwa lere de la ka. Ne muso ma kuma sa anjoli be mi fo kata an faga wa. Aw te kuma muso kana kuma. Tieni munu kra aw to fo muso kana tieni fana fo. Mais c'est di nem. Ni ora de iba iko galombe quoi. Depuis muso ma ke ministre lu koko muso shoni ke. Mais pourquoi mu fo? Zone sutura baga zone. Fo ita u da ko ne mana kante. Ne rebe classe ambe bintu kamara ka numéro ni na be bo bagu ne de. Ko hakili to bagu na amtsa sra ni kenya ni fon so tourne. Ni mo ba nunu ba mbulu fangala bintu kamara. Il faut que tu mères quoi des banques na. Aw ma se ka bagu nu lancer. A joto ro la de bintu kamara. Metla ke ka numéro ni ko ambe kuma. Ambe teme ka boy na amena ni fana la ay ni fana la mede. Do sera ne ma ka négocier atigi abea ama sambe balole. Ko nga de na kata ke dépôt chef ye karibira. Aya ta ka be million tandi ma kana bla million mo fa hera bo million bidru. E ka ke dépôt chef dro ni million bidru bo di nema. Ngo ya la be musala ko ke sama ite fo e kalama. Kalo fula dro ni ngara dépôt bi nyamugo dro ne ka fantanya ban. Malion sajili ma ga sama. Nunu bɛɛ de ye kelen ye ne y'a fɔ ko c'est que nin ye député lagalagatɔ min ye quoi a ka bon hakili ma quoi nin ni ninnu bɛɛ de ye kelen ye dɔ sera e ma k'i k'ale dɛmɛ k'a ka kɛ i y'a faamuya b'a la énergie ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko n'a kɛra k'a bɛ miliyɔn tan d'i ma i ko ayi a ko k'a bɛ miliyɔn 50 di e ma e m'o fɔ depuis kunu e bɛ n'o fɔ bi de mun nafa b'a nin kuma yɛrɛ la ni kuma y'a fɔ waati jɛ nafa t'a la aw bɛɛ tun y'a nin delila k'a fɔ yan Gasamani ko i bɛ ka tile la ko ni mɔgɔ ma sonyani kɛ k'u ye bâtard de ye Gassama y'a fɔ dɛ c'est même pas la peine ni kuma y'a fɔ waati jɛ nafa t'a la aw bɛɛ b'aw ku tile fali sanfɛ Asimi de bɛ yen ayiwa a ye baarakɛla fɛn fɛn ta danbe b'a bɛɛ la Sogɛl ye baarakɛla fɛn fɛn ta a bɛɛ danbetigi ye aw bɛɛ bɛ malo ye wa bɛɛ bɛ taa kaso la sandigaw tun kan ka kɛlɛ kɛ depuis kunu maliyɛndenw bɛ se ka lafiya cogo min na aw ma kɛlɛ kɛ aw ma zonw ta u tɔgɔ ma aw ma foyi kɛ san 30 ni kɔ maliyɛnw bɛ nin maɲumatɔ ko la maliyɛnw bɛ ka sa sandigaw ma bɔ ka kuma énergie baarakɛlaw ma bɔ ka kuma maa si ma kɛlɛ kɛ Binta Kamara ka bɔ ka na tiɲɛ fɔ aw sandiga lagasa ninnu bɛna segin anw da la ko Binta yɛrɛ delila ka sonyani kɛ a ye sonyani kɛ don min na pour que aw m'a fɔ a ye sonyani kɛ don min na pour que aw m'a gɛn a ye sonyani kɛ don min na pour que aw m'a lase jamana kɔnɔdenw ma ni Binta Kamara tun ma kuma aw tun t'a jogo fɔ n'a tun ma kuma aw tun t'a sɔn fɔ parce que aw yɛrɛ bɛ balo nkalon de kɔnɔ ye c'est du n'importe quoi que des mensonges a bɛɛ nkalon tigɛla mais Mali kura de bɛ yen bɛɛ kunkolo bɛ kan da la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na han Binta Kamara taa n'a ye dɛ an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini wa an ka dɛmɛ b'i ye dɛ wa Asimi indasi baarakɛla fɛn fɛn mana minɛ kana t'u bila kaso la dɛ taa n'u ye fɔrɔn kɔnɔ taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la parce que maa fagalaw don o ye mɔgɔ min faga hali Yadi m'a ɲɔgɔn faga o ye mɔgɔ min faga hali Amadu Kufa m'a faga o ye mɔgɔ min faga hali Sema Torosu m'a faga mɔgɔ joli sara kurantigɛ sen fɛ mɔgɔ joli de sara kurantigɛ sen fɛ a ka bon hakili ma wa kafiriw don maa fagalaw don o bɛ wari suɲɛ hali o tɛ hinɛ sandigaw aw ni énergie baarakɛlaw bɛɛ kelen aw bɛɛ fu gɔtɔ depuis aw kumana ne y'a dɔn k'aw bɛ nkalon kan ne fɔlɔ de y'a fɔ k'aw ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen aw bɔra kɔnɔ k'an bɛ k'aw bɛɛ dɔgɔya aw ye jɔn ye n'aw tɛ dɔgɔya san joli fantanw joli bɛ ka mɛ aw ma kɛlɛ kɛ san joli fantanw joli bɛ ka mɛ aw ma bɔ ka kuma énergie baarakɛla tɛ min bɔra ka kɛlɛ kɛ a tɛ yen ni danbe tun b'aw la Dramani Kulubali nana yan ka assemblée compteur lajigin
hôtel lamche compteur ko la jigi kata airport la olu te ka courant sara barakero baw société baw olu te ka courant sara hôtel lamche ya famela assemblée nationale minye Mali airport yi courant juru min bɛ ninnu na tɛ ban Dramane Coulibaly nana ka u ka compteur bɛɛ jigi fo k'u ka courant sara sinon courant tɛ d'u ma tuguni Dramane gɛnna yan sanniga ninnu a tun bɛ lahara de ye a tun bɛ min nka tun bɛ Mali kɔnɔ jɔn de y'aw kumakan mɛn o don nko tun y'aw jɛɲɔgɔn dɔ de o tun bɛ baara kɛ énergie de la énergie directeur Dramane Coulibaly ka na ka tiɲɛ fɔ o don sandigaw ma kuma dɛ parce que Dramane bɛ ka taa ni sira min ye i y'a faamuya wala u ka nan bɛ bɔ Dramane bɛ ka taa ni sira min ye baara de bɛ kɛ tiɲɛ kan ani baara kɛra tiɲɛ kan olu t'u ta sɔrɔ u bɛ balo galon de kɔnɔ n y'a t'u kɛ cogo la sinon aw tun kan ka Dramane dɛmɛ a kana taa o don aw kumana wa o don aw ye kɛlɛ kɛ wa n'o ye o tɛ kɛlɛ kɛ o danbe bɛ mɔgɔ mɔgɔ la o tɛ e fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ cɛ kɔ o tɛ fɛ Bintu Kamara aw b'a ye Bintu Kamara aw b'a ye Mali kɔnɔ ye a ye kuma fɛn fɛn fɔ Ala ta don a ye kuma fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don aw ma bɔ ni argument ye foyi ko Bintu Kamara delila ka nana kira cɛ nin bɛ don hakili la ni Bintu Kamara delila ka gasoil ɲagami bi i y'a faamuya k'aw to yen aw ma se k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ aw ye fasoden juguw de ye aw ye nkalontigɛlaw de ye aw ye Ala jugu de ye cɛ aw tɛ danbetigiw ye ni nin kɛra ka ne to yen ne b'a fɔ de n bɛ bɔ k'a fɔ kɛnɛ kan ko Bintu taara ta fɔ cogo min na mais aw m'o fɔ san joli bi n'aw nana aw jɔ ko Bintu yɛrɛ ye nin kɛ jɔn b'aw bo viser aw sɔn min fɔra aw de digira aw la aw ka na min bɔntɔla filɛ nin o de digilen bɛ aw la mais na in bɛ bɔn aw bɛɛ bɛ nettoyer ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ kuraw ye ni Ala na kira sɔnna hakɛto bɛ kuma kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se